Nyamakoro comptoir de kɛrɛfɛ. Soya patili boutique be quelques mètres. Soya patili boutique. Ngoro. Ine bemba son. Ine fa son. A tokere gane yɛrɛ sɔn sa dɛ. Bine mago jɔli la. Ne bini i sɔn. Ne ni i sɔn jɔn kama. Ne bini i sɔn soya patili kama. Ne bini i sɔn jɔn kama. Ne bini i sɔn photo style kama. Ka bazin boutique yiriwa. Conteneur ba 5 semaine o kana. Conteneur ba 500 semaine o kana. Conteneur ba 1,000,000 semaine o kana. Soya patili pronto base maoma kere ba chuyala Flengoro nya nyini fe ika ti sen fla fulu na ka ba jo nenga bo sena ka bobara fulu na ka ba ti nenga bo bobara la ka ko fulu na ka ba ta nenga bo kola ka kungolo fulu na ka ba tura kunga kungolo ka chepena fra sebe ka bo nenga bo ga yerege akana te ko ya kana do kana bile nemni so woro flesare Flengoro ye woro ita ti kan ta ti more nana ni son nele woro ma dabiri machi folo woro dabira e de so ya parti di foto bazin o kora ba ya ni ko nyale Flengoro bazin bouti flene a flene nyama ko pontorti krepe ani pontorti che o 200 mètres droit dem son gata o gata bazin sa nsokora ba o gata bazin sa chokora ba o gata bazin sa Bazenga yiriwa numéro 1 Albiza alaga topra numéro 1 nga agana jigi nyo nyini Nyamakoro comptoir de kɛrɛfɛ. Soya patili boutique be quelques mètres. Soya patili boutique. Foroto base. 3 mètres waflani kemenan. Waflani kemenan. Foroto base.